ɲɛsigi baw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye agrisipu ye ale nana n'o kana i coko bamakɔkaw fɛ sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen no jamana fɛ bi a fɔ ko min ye agrisipu ye agrisipu ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrosipu ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrosipu k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrisip o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa sotibakaw fɛ yen agrosip ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Tantoli ame olasi aw mani sangena aw munu sogoleno ana aw bisimila bi wala na bamanankan kibara kɔnɔna la ka sanga ni bi juma je kalo kile 24 san 2026 maramafɛnw tɔgɔla suguba Bamexi tako filana o baaraw bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ novembre kalo kile kɔnɔntɔn na ka taa se a kile 13 ma kunungo an ka kanako ministriso ye o kibara lase bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaa ye cikan dɔ bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kunnafoli jatigitanw ani jajugu olu bilali dabila an ka fintigilakaw ka ko bunakun kan Kidal marabolo kɔnɔna la cɛfini tabaw ye dadigikɛ jugu dɔw la ye minnu tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bamaciyawa ɲɔgɔn kɛlɛtigɛmaw ka ɲɛmaa caman ka u susu marabolo kɔnɔ kibaru bɛna taa ni an ye kayikaw fɛ yen nɔ diboli kayi polisilakaw ye tɛgɛ da taji ŋanamuŋanuma dɔw kan ni taji caman tun bɛ u bolokɔrɔ kɔkan kibaru kɔnɔna la amerikanw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka kɛlɛ musaka ko a fanga bɛna bonya kosɛbɛ san 2027 kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ lahalaw ye ninnu de ye an ka wula in na kunnafoli la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye aw bisimila. Maramafɛnw tɔgɔla sugu n'a bɛ wele ko Bamexi o tako filana o baaraw o bɛna bila sen kan an ka jamana kɔnɔ ka bɔ novembre kalo tile 9 na ka taa se a tile 13 ma a baara kun fɔlɔ mun ni o kɛra sewa ye o siratigɛ la ko tako filana in baaraw bɛ ka bila sen kan an ka jamana kɛlɛkow ani fintigilaka kɔrɔlenw ka ministre délégué jana division Umaru Jara kunungo ale tun bɛ kɛnɛ dɔ ɲɛmaaya la ka se ka taa nin kɛnɛ in ka a ɲɛfɔ malidenw ye a labɛn ni a baaraw daminɛli o siratigɛ la an ka jamana ministre ma caman kun bɛ yen nɔ ka fara turkikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ani Bamexi yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye turkikaden ye fintigilaka ɲɛmaa caman ɲina san kɔnɔ an ka jamana ni jamana wɔɔrɔ de bɛ ka bolo ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka Bamexi ka a baaraw kɛ ni i n'a fɔ Turki, Irisi jamana, Chine, Azerbaijan ani Sudan fo ka taa se Ameriki jamana ma kɛnɛ in dayɛlɛli kɔnɔna la kɛbɛ an tɛ fan fɛ mun bɔr'o la an ka jango lajɛ.
bamananw ko ni ko kunfɔlɔ jara a bi dafa fila maramafɛnw kɛlɛkɛminɛw tɔgɔ la sugu tako fɔlɔ kɛra sewa ye Bamako o mun y'a sɛbɛntiya ko Mali dayɛlɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye wa an ka finitigilakaw wulilen no k'u jɔ ka juguw kɛlɛ ni ka lakana sinsin ka da o de kan Bamex tako filanan baaraw daminɛna mun bɛna kɛ Novembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 la Bamako ani Kulukoro kɔnɔ danfaraba mun bɛ ɲinata ni sango cɛ o de ye Mali ni jamana wɔɔrɔ de bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ wa sugubulo in bɛ kɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnni ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka minisiri min buruna Général d'armée Sadio Kamara ma minnu bɛ marifa dilan ni minnu bɛ kɛlɛkɛminɛn ni fɛn ninnu dilan diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ donc salon ta an y'o kɛ o ɲɛna donc ɲinata an y'a laɲini gouvernement y'a laɲini k'a fɔ ko ka segin deuxième édition ma nin y'a siɲɛ filanan ye donc an tun nana ka n'o dalen de kɛ a baara bɛ kɛ cogoya min na o ɲɛfɔ mɔgɔ ye commission min bilala olu ye baara min kɛ ani ka information di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ a baara daminɛ a Bamex bɛna kɛ novembre tile 9 ka taa tile 13 la a bɛna k'o tile 2 o bɛ kɛ minɛnw bɛ yira fɛn na febaki la u bɛ taa surasi minɛnw yira ani drone fɛn bɛɛ bɛ mun ye surasi kɛlɛkɛlan o t'a yira o ye don 2 ye don 2 laban n ta Kulukoro champ de tir la marifa bɛ taa ci yen fɛn bɛ yen n'u nana yira fɛn salon kɔnɔ an bɛ taa ka t'o ci pour que jamana k'a dɔn voilà mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ voilà mun de don donc Bamex kun yɛrɛ ye mun ye a kun ye mun ye ka Bamako kɛ yɔrɔ mun ye c'est quoi kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ kɛlɛminɛnw fɛn na an bɛɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka hakilina falen ka n'u ka dɔnta an'u ka ɲɛta ka n'o yira yan pour que a bɛɛ ye mun ye a bɛɛ ye jamana lakananiko ye Mali dɔrɔn tɛ AES jamana dɔrɔn tɛ Afrique jamana yɛrɛ de don donc ɲinata in na salon ta in kɛra ni partenaire kelen Turki mais ɲinata in pour le moment la jamana baden de bɛ nale invitation bilala ka taa mɔgɔ bɛ bɔ Asie ka na mɔgɔ bɛ Europe ka na américain b'a la minnu b'a la u bɛna u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna participer a la invitation taara ka ban donc an b'o sadi la. aw yɛrɛ la k'a fɔ Bamex tako filanan baaraw labɛn dayɛlɛli in kɔnɔ maa caman ɲɔgɔn sɔrɔ ye i n'a fɔ an ka jamana gouvernement minisiri caman Bamex ɲɛnabɔli kulu ɲɛmaa ani Turki lasigiden finitigilaka ɲɛmaw ani maaba caman wɛrɛ Bamex tako filanan in kɛnɛ kan jamana 15 de wololen don ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen minnu bɛ n'u ka minɛnw yira sugubulo in kɔnɔ kɛlɛko minisiri 25 ani dugubakɔnɔnaw lakana minisiri 13 wele bilalen don olu de ma Général de division Umaru Jara an ka jamana kɛlɛko ni lakanako minisiri délégué ka kɔrɔfɔw la. an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaso ye cikan dɔ bɔ mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko opération dugukolo ko o kadara kɔnɔna la an ka cɛbalenw bɛ baara la jamana fan bɛɛ lajɛlen ka lakanako sinsin wa ko o baara laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka malidenw lafiya cikan in kɔnɔna la finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ gon mun kan bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka faamu ani bɛɛ k'i ka kɛta kɛ yaasa jaabi bɛ se ka kɛ bawo ko kɛlɛ tɛ tɛrɛnkana dɔrɔn ye kɛlɛ fana bɛ kɛ kunnafoni siraw ani fo ka taa se bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko maliden bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don sira ɲuman fɛ yaasa ka se ka o baaraw kɛ finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka nin cikan yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw u bɛ wulikajɔ la ka se ka malidenw lakana malidenw bɛ taama ni mun kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ an ka dumunifɛnw fo ka taa se an mago jɔ fɛn minnu na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko an ka finitigilakaw labɛn bɛ o baara kama ani u b'o wulikajɔw la su ni tile ani fo ka taa se an ka sira minnu bɛ yen nɔ ni o ye dugu ni ɲɔgɔn cɛ sirajanw ye o fan bɛɛ finitigilakaw bɛ ka wulikajɔw kɛ ka malidenw lafiya an magoɲɛfɛnw sɔrɔli la finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko o baara min bɛ ka kɛ terrain kan ka mobilibaw ka olu tɔpɔtɔ k'u lakɔlɔsi a bɛ ka kɛ sewa ye wa a bɛ ka nafa lase jamana kɔnɔdenw ma o siratigɛ de la ko an ka jamana bɛ gumu kan bi ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ juguw ɲɛsin don an ma bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi kunnafoni mun ni a bɛ cari jango bɔlɔlɔ sira kunnafoni ko ka se ka kunnafoni jugu kunnafoni jatigitanw bɛɛ kan ka i fanga fara ɲɔgɔn kan ka o kɛlɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni min bɛ bɔ an ka jamana ɲɛmaaso ka ɲɛmaaya siraw fɛ h'a ka ja finitigilakaw ka sira olu fɛ bɛɛ lajɛlen kan ka o kunnafoni de ta i n'a fɔ DIRPA ka kunnafoni siraw
source officielle ani fo ka taa se ko maaw bɛ ja minnu bila ja minnu bɛ tali kɛ foro jaw la o ja ninnu bilali ko a tɛ kɛ sababu ye ka maaw dɛmɛ ka finitigilakaw dɛmɛ ka baara la o ja ninnu bilali bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ minɛ o la cikɛ in na yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ni wulikajɔ minnu kɛra ani fo ka taa se juguw bɛ ja minnu bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maaw bɛ o ta ka tila ka o ja kelen ninnu bila ko bɛ kɛ sababu ye adamadenya yɛrɛ hakɛw ani fo ka taa se diɲɛ kurukara kɛ bɛ ka sariya minnu bila maanifin tɔgɔla jaw ni a ka gunnamakow o lakanali kama ko a b'o baara bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko droit international humanitaire a b'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa ko a baara dɔw fana bɛ se ka kɛ i n'a fɔ crime de guerre magafaga walejugu a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ wa maa mun bɛ jaw bila ko an ka finitigilakaw ka sebaya walima k'a fɔ k'i bɛ finitigilakaw dɛmɛ ko victoire militaire a ja bila cogo bɛ se ka kɛ sababu ye ka a tigi yɛrɛ wele kiri la k'a lase kiri ma wa ko kiri bɛ se ka a ma kofɔlenw wele ka u ɲangi o siratigɛ la cikɛ in na ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto jaw ani kunnafoniw bila cogo la an bɛ kunnafoni bila a bɛɛ lajɛlen ka kɛ source officielle ye ɲɛmaaso ni o finitigilakaw ka ɲɛmaa ye olu ka sourcew la o yɛrɛ k'a fɔ terrain ka an ka finitigilakaw bɛ baara mun na ka juguw kɛlɛ ka dadigi k'u la ani ka malidenw bololaminɛw lakana a bɛɛ lajɛlen nafa ye mali lakanani de ye wa baara bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw de kama o siratigɛ la bɛɛ kan ka fara u kan ka u dɛmɛ wa dɛmɛcogo sira ɲuman na kunnafoniko sira fɛ ani fo ka taa se jako sira fɛ finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ nin waati min na bi kɛlɛko in na maa minnu ni olu buruna jamana kumabɔli la maa nana sumalen ni o ye civil ye fo ka taa se finitigilakaw ma ko ka taa subila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma mun binna ko k'a fɔ u ka binni ma kɛ fu ye finitigilakaw bɛ baara la yaasa ka se ka sebaya di mali ma mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o siratigɛ la k'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto kunnafoni jugu la bɛɛ ka fara finitigilakaw kan lakanako a bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ an bɛ to an ka finitigilakaw ka koɲɛ bunakun kan finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ kidali marabolo kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ka wulikajɔ n'u ka laarawuli dɔ kɛra sabu ye ani an dɛmɛbagaw ko ka taa ɲɛda bamanciya walijɔya kɛlɛtigilamaw olu ka fara ɲɔgɔnkan dɔ kan ko wa ko kibaruya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ jugu ninnu ka ɲɛma caman kun fara bɛ ɲɔgɔn kan ko in kɛra juye kalo tile 23 kunungo wa ko jugu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ k'an kɛlɛ jinimu bamanciya jɛkulu fo ka taa se FLA ma ko u tun bɛ fɛn min ye soribugu ye ani fo ka taa se kidali marabolo la ko an ka finitigilakaw ye u sɛgɛsɛgɛ u caman kun farala ɲɔgɔn kan bamanciya walijɔya kɛlɛtigilamaw u ka ɲɛmaaw ɲɔgɔn dɔ sen fɛ kidali fan fɛ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye u susu wa minɛn fɛn fɛn tun bɛ u bolo k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ka u caman ka u daji finitigilakaw ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka to sen na yaasa susuli mun kɛra k'a lajɛ a jaabi yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye ka se ka o bugunatigɛ nka ko kɔni mun ye tiɲɛ yɛrɛ ye ko in kɔnɔna la ko susuli de dara u kan ka u ka minɛn bɛɛ lajɛlen k'a tiɲɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a ko tɔ bugunatigɛ o siratigɛ kelen fɛnɛ kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na fɛn mun ye soribugu ye ko an ka finitigilakaw kita marabolo kɔnɔ u ye wulikajɔ ba kɛ ka taa se jugu dɔw dagalen ma minnu kun kɛn bɛ k'u ka minɛnw dogo tu kɔnɔna la ko u ye o jugu ninnu fɛnɛ ka u susu wa ko nin baara fila bɛɛ lajɛlen kɛra kidali ta ni kitata a bɛɛ kɛra kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ mun n'an ka cɛfini tabaw olu bɛ a la yaasa ka se ka juguw ka olu kɛlɛ mali fan bɛɛ lajɛlen lakanako bɛ se ka sinsin cogo min na an bɛ taa kiriko bunakun kan an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kiri mun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ maa wɔɔrɔ ka kiri la ni jalaki binnen u kan ko u bɛ ŋwara da jamana ɲɛmaaso la haka ja ka jamana bila a sen sabara kɔnɔna la ka basigi tiɲɛ la nati o siratigɛ la kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko maa wɔɔrɔ in n'o bɛ tali kɛ Isa Samake Kasum Goyita fo ka taa se Sandi Ahmed Salum ani Abdulayi Balo ko u ye olu ɲangi san 15 kaso bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko kiiritigilamaw kun kɛn bɛ ka san 20 ka o ɲini ni o ye réquisition ye nka o de kɔfɛ ko maa ninnu jaabi laban na san 15 kaso kiiritigilamaw u ye o de da ni maa ninnu kun baw k'u ye wale mun kɛ ka damatɛmɛ walew ani fo ka taa se ka dankari kɛ jamana ɲɛmaaso la ni ka na ni basigi tiɲɛ ye o siratigɛ la maa 2 b'u la ni o dɔ bɛ tali kɛ Kalilu Dunbiya fo ka taa se Musafa
Jakite olu ta kɛra san 7 kaso ye wa ko kaso kɔfɛ maa ninnu kan ka nafolo dɔ sara ni o ye amandi ye jamana waganɛ kɔnɔ ka o bila u ka wale kunkɔrɔ wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ u bolo ka weleli kɛ ni o ye interjection ye u bɛ se ka weleli kɛ ka se ka a kiiri tɔ ka a koɲɛw kɛ nka kiiri tigilama yɛrɛ k'a fɔ jaabi mun kɔni bɔra o de ye nin jaabi ninnu ye tajiko bunakun kan bi sɔgɔmada in na yɛrɛ la k'a fɔ ko taji citerne 880 ani 80 ko donna Bamako dafɛ an ka jamana sɔngɔko ɲɛnabɔli kulu ni o DCC maaw ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin walikajɔ in kɛra taji ninnu donna ka se Bamako yan nɔ ka sɔrɔ baasi ma a foyi sɔrɔ ala ni an ka finitigilakaw ka lakɔlɔsili escorte ka bɔ taji donyɔrɔ fo ka se Bamako kɔnɔna la wa ko wulikajɔ in a bɛ ka kɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ kulu fɛn bɛ tajiko bunakun kan wa k'u bɛna fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa taji bɛ se ka tilan cogo mun na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko wulikajɔ bɛ sen n'an ka finitigilakaw fɛ yaasa taji ko maliyɛnw bɛ se ka tare ani lafiya kudayi sɔrɔ a koɲɛ la Mali ni Maraku jamana ka teriya kɔnɔna la kunungo jɛlajɛba o nun donna n'o bɛ tali kɛ ani Maraku jamana ka jɛɲɔgɔnya baara tako 4 na o siratigɛ la yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan Marakukaw ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sarabɔli minisiri fo ka taa se an ka jamana kɔkancaw minisiri ka taa se jagoko minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan bawo ko ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la kibara kura bɔra a kɔnɔ kibara mun ni kibara duman don o bɛ tali kɛ Mali ni Maraku jamana ka sɔrɔkow kɛnɛba ko forum d'affaires Mali Maraku ni o bɛna sigi don nataw la nin kɛnɛ in kan o y'o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye o mun baara kan ka kɛ o siratigɛ de la Marakukaw ka ministre ɲɛsin bɛ jagoko ani bɛlɛmalikow ma olu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka jamana bɛlɛmaliko ni jagoko ministre Musa Alassane Diallo ani Iriade Messour Marakukaw ka ministre ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan o yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la jagoko sira fɛ ka se ka Maraku ni Mali ka sɔrɔ siraw an ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na falenfalenni ko o baaraw bɛ sen na ɲɛtaa kunnalajan ani yɔrɔbaw dilanni fo ka taa se siraw bɛɛ lajɛlen fɛ teriya jagoko sira fɛ ni kɛnɛba in ni o ye forumu ye k'a bɛna sigi o de kan wa laɲini o de ye ka se ka Maraku ani Mali ka teriya jɛɲɔgɔnya ka a bɛɛ lajɛlen ka o sinsin bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na halisa an bɛ to Maraku ni Mali ka jɛɲɔgɔnya o kɔnɔna la kunungo an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta bi sɔgɔmada in na a ye Marakukaw ka kɔkancaw minisiri Nasser Bourita ka a bisimila ni ale nana ni Marakukaw ka masakɛ Ura Mohamed Sisi ka cikan ye ka n'o fɔ an ka masakɛ ɲɛnɛ n'o ye jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna la an ka jamana kuntigi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a sewalen don bawo ko Mali ni Maraku bɛ cɛla mun na bi ani Marocains kɛ bɛ ka mun yira an na an bɛɛ lajɛlen ye baden ye teriya ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya jɛlenya kɔnɔna la bɛɛ ka nafa kama ko o ye sira ye sira mun ni an bɛ o taama n'u ye kosɛbɛ kɛnɛ mun kan ni an ka jamana ni jamana wɔɔrɔ ɲɔgɔn cɛ koɲɛ minisiri Abdoulaye Diop fo ka taa se Marocains ka ni kɔkancaw minisiri o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma fo ka taa se sigi mun kan ka kɛ jamana fila sɔrɔko ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se baarakɛ kulu mun bilala sen kan commission mixte jamana fila bɛɛ la ɲɔgɔn cɛ ko ka olu ka baaraw ka o kologiriya ka dɔ fara kan yaasa nafa bɛ se ka bonya cogo min na Marakukaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ k'u ka masakɛ Ura Mohamed Sisi a y'a yira an ka jamana la ko a labɛn bɛ ka baara kɛ ni an ye jɛɲɔgɔnya ko nafama mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko a labɛn bɛ yaasa ɲɛtaa siraw olu bɛ se ka bɔ cogo min na ko o cikan de tun bɛ a bolo u ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka n'u ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma fan fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ a ka kan an ka jɛɲɔgɔnya in halisa dɔ ka se ka fara kan ka a kologiriya yaasa nafaw bɛ se ka bonya cogo min na bɛɛ ka hɛrɛ kɔnɔna la an bɛ taa e fan fɛ Keba ka sɔrɔ ka taa an ka kibaruya tɔw la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kayikaw fɛ nɔ fintigilakaw ye baaraba dɔ kɛ mun ye jaabi ɲuman di baw u ye tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu tun bɛ taji ŋanamu ka ta ka taa di an jugu ma kayikaw ka komisɛra mun bɛ yen nɔ minnu bɛ diboli o dancɛ kɔnɔna la olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye sanga ni juillet kalo tile 18 ye ka taa u tɛgɛ da ni maa ninnu kan maa mun n'u kun kɛn bɛ ka taji doni butɔn caman kɔnɔna la wa o bɛ ka taa di jugu de ma o siratigɛ de la komisɛra de polisi min bɛ Kayi ani fo ka taa se dancɛw lamini y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra baara ɲɛdɔn kama ni ka se ka taa maa 4 siganama maa 4 ka tɛgɛ da olu kan o maa mun ni barikon 20 ani fo ka taa se taji 20 litiri butɔn 400 ani 21 nin bɛɛ lajɛlen de sɔrɔla u bolo katakata ni sabala wa ko ani buteyi caman nin bɛɛ lajɛlen b'a k'a fɔ u tun bɛ ka taa nin taji ka taa di jugu de ma sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni maa ninnu u y'u lasago u bɛ finitigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka a ko lajɛya Segu san ani fo ka taa se Kucalakaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔ baara daminɛna kɛnɛ ko bunakun kan yaasa ka se ka maaw bolo ci ka kisi ka bɔ sumaya banakisɛ ma jango sifinnakaw ni samiya waati in na kɛnɛyaso minnu bɛ nin marabolo 3 kɔnɔna la Segu san ni Kucala u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka nin laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sifinnaka maa 460 ka olu bolo ci minnu b'a daminɛ kalo 3 ka taa se san 5 ɲɔgɔn ma bawo ko sumaya bana ka jugu olu de ma jango samiya waati o siratigɛ la u bɛ ka baara kɛ ka se ka u kisi ka bɔ banakisɛ in ma bajangarakaw fɛ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mun n'a bɛ kɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ ko tournoi interquartier o baaraw bɛ daminɛ sibiri nata in baara mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan u ka dolanci kɛnɛ stade ɲaga tɛmɛli kɔnɔna la ko farikolo ɲɛnajɛ kulu 11 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka nin baara in kɛ ni u bɛna a kun cɛ badenya ani keleya bɛn ni keleya ka bila o kadara kɔnɔna la Gawukaw fɛ yen nɔ ko taji caman donna Gawo o mun kɛra sababu ye ka maaw lafiya kunungo alamisa juillet kalo tile 23 taji caman ni a kun tɔbɔtɔlen bɛ an ka finitigilakaw fɛ ka lakana ka taa se Gawukaw ma Gawukaw yɛrɛ k'a fɔ u nisɔndiyara bawo ko taji a bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ u ka ci baaraw ani u ka sɔrɔ siraw k'u ka wulikajɔ kɛ tile kɔnɔ lafiya la Kulukorokaw fɛ yen nɔ baara dɔ bilala sen kan mun bɛ tali kɛ baara kalan formation professionnelle ka ɲɛsin maa caman ma maa 60 ɲɔgɔnko olu de garisɛgɛ donna nin baara kalan in na kunungo a baaraw daminɛna ko u bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna la yaasa ka se ka baara kalanw bayɛlɛmaliw ka maaw dege o la u bɛ se ka kɛnyɛrɛye baaraw kɛ hakaja musolakaw ani sifinnakaw k'u bɛna tɔmi sigi olu kan kosɛbɛ ka se ka u dɛmɛ o baara in na kibaru min kɛnɛ de ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kɔkan kibaru bɛna taa ni an ye Sud-Afrique jamana kɔnɔna la jamana kuntigi Cyril Ramaphosa ni wasadenw kun kɛn bɛ ka wulikajɔ dɔ boloda a kama ko ka bɔ fanga la ni o ye destitution ye o siratigɛ de la ko u ka sanfɛ kiiriso ni o ye haute cour ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ wasadenw ka nin laɲini a ma sira sɔrɔ bawo kiiriso y'a yɛrɛ k'a fɔ wasadenw tan bɛ ni dalilu mun ye ko jamana kuntigi kɛn bɛ ka sariya mun sɔsɔ ko kabi san 2022 o kumaw b'u da ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la kalafili waatiw ko ni wasadenw bɛ ka u bolomadaw de kan olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mun dara jamana kuntigi kan ni o ye jalaki min binna kan olu ma a sɔrɔ o kɔnɔna la Centrafrique jamana kɔnɔna la gɛlɛya kɛn bɛ ka maa caman bila ka u sigiyɔrɔ bila bawo ko gɛlɛyaw
kulu marifatigiw olu ka damatɛmɛ walew ani fo ka taa se dancɛ kɛlɛ mun ni a bɛ Centrafrique ni Sudan ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la waati na maa caman kɛ min ka u sigiyɔrɔ bila ni ka taa lakana ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ. Nigeria jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna finitigilaka maa 28 ɲɔgɔn ta ko o fara u ka lakanako kan bawo jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw kulu marifatigiw ani bamanciya waliɲuman kɛlɛtigilamaw minnu bɛ Nigeria kɔnɔ bi hakaja a kɔra fan fɛ u kɛn bɛ ka damatɛmɛ wale de da jamana in kan a kɛn bɛ sababu ye ka jamana basigi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o siratigɛ de la k'u y'a k'a fɔ finitigilakaw kan ka kologiriya ka dɔ fara u ka hakaw kan yaasa ka se ka jugu ninnu ka u kɛlɛ. Algérie jamana kɔnɔna la fanga sina ni ale bɛ kiri bunakun kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko fanga sina in ni u kɛn bɛ ka a lasago ni o ye Rachid Ghannouchi ye jalaki binnen no a kan ko a bɛ ŋwara da fanga la ani ka kumaw fɔ fanga ma minnu tɛ tiɲɛ ye maa mun ni a si sanga bɛ san 85 la ni a lasagolen don a ka sɔrɔnalobagaw a fɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa in ko a ka kɛnɛya ko gɛlɛlen don kosɛbɛ ko ka fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a bɛ se ka labila ka bɔ kaso kɔnɔna la k'a to a ka taa ka furakɛliw kɛ. Faransi jamana kɔnɔna la maa bayiriga camanba dɛmɛ donna olu de ma ka sabu kɛ tasuma jɛni wale mun ni o kɛra Faransi fan dɔ fɛ ko tasuma jɛni wale ni a baara daminɛna kabi juillet kalo tile 21 a kɛra Faransi fo ka taa se Europe yɔrɔ camanw ma u ka fan mun bɛ yen n'u b'a wele ko bassin Arcachon ani fo ka taa se Gironde o fan ninnu bɛɛ lajɛlen na ko tasuma jɛni wale in a kɛra sababu ye ka kungo hectare 12 ni kɔ ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o de la maa minnu bɛ a yɔrɔ la u caman bɛ ka a laɲini ka yɔrɔ ninnu bila yaasa ka se ka kisi ka bɔ a kɔlɔlɔw ma. Ukraine jamana ka susuli dɔ ɲɛsinna Irisikaw ka feere sira ni u bɛ feere kɛ bɔlɔsiraw sanfɛ olu ka daga ma ko Ukraine ye drone baden de fili bi sɔgɔmada in na ka taa se Irisikaw ka ni jagokɛyɔrɔ in ka daga ma ni u b'a wele ko Wildberries a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko jagokɛyɔrɔ in sigilen bɛ Irisi duguba Saint-Pétersbourg de kɔnɔna la wa ko Ukraine ka susuli u bɛ k'a ɲɛsin Irisikaw ka nafasɔrɔ siraw de ma. Irisikaw dun kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ni susuli in na u k'u sigi ni Irisika tasarali ye wa a gɛlɛma. Amérique jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka kɛlɛ musaka san 2027 kɔnɔna la a bɛna bugun fo ka taa se dollar wari miliyari 1,150 hakɛ bawo ko ni lahala in kɔnɔna la ni Amérique jamana bɛ kɛlɛ la ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ bɛ lahala mun na bi Américains kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ a ka kan u ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛminɛn fanga kan hakaja musaka mun n'a bɛ don kɛlɛ dafɛ kɛlɛcɛw dafɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen dɔ fara a kan yaasa marafamafɛnw ani hakaja kɛlɛcɛw ka lahalaw ko ka dɔ fara olu bɛɛ lajɛlen kan. An ka wulana kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce jani sugantiliya yaasa ka se ka aw kunnafoni Mali ani diɲɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do